Bakuruba kunnafoni ye kelen bi o de k'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min IPR IFRA Katibugukaw fɛ u ka lajɛrɛba ta ko 14 n'a kɛnɛ sigira sen kan ni o ye session ordinaire du conseil d'administration ye nin y'an donkan ye bi bamanankan kunnafoni kɔnɔ. Foli ani wale ɲuman dɔn o bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ma nin waati na balima bamanankan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka jira aw la k'a fɔ ko ni bamanankan kunnafoni wagati selen walawali bɛna kɛ minnu kɔnɔ kuma la aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruyaw olu de don an b'a fɔ ko ni o kuma silakaw danga na kunnafoni daminɛ i n'a fɔ an y'o kulo lasɔmi bakuruba kunnafoni kɔnɔ cogoya min na k'a fɔ fɛn min ye IPR IFRA ye ka bɔ Katibugukaw fɛ u ka lajɛrɛba ta ko 14 kɛnɛ sigira sen kan ni o ye session ordinaire du conseil d'administration ye baara ye fara ɲɔgɔn kan kɛ ni maaba caman ye ka bɛn alamisa janvier kalo tile 29 ma Katibugukaw fɛ Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Korotun Jabate Abubakari Jara Abdoulaye Jara an ka janga sɔrɔlen sera ɲɔgɔn fɛ. Sanfɛ kalanso min bɛ yen n'an ko o ma IPR IFRA de Katibugu n'a cɔngɔlen bɛ Kulukoro région na o maaw y'u ka session ta ko 14 boloda min bɛna kɛ sababu ɲuman ye ka nin baarakɛyɔrɔ in dɛmɛ ka baara taabolo ɲuman na a n'a ka baara kɛta la baara mun kɛlen n'o fɛ ka tɛmɛ k'olu lajɛ majɛ minnu b'u la k'olu lakile ka bilasirali kɛ a ka ja IPR IFRA a bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na. Ala minnu bolo da la effectivement salon alchimie ala fo ka barkada ma ɲɛmɔgɔw fo tiɲɛ yɛrɛ la a caman sabatira parce que conseil datkuto salon u tun ye recommandation wɔɔrɔ f'an ye k'an kɛ cogo bɛɛ kɛ sani ɲina cɛ de olu ki sabati recommandation wɔɔrɔ la duuru sera ka sabati o la kelen de bɛ yen o ma se ka sabati anw ka gɛlɛya yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye sigiyɔrɔ ko ye parce que ni ye diɲɛ fɛn o fɛn ta ni ko kalan ni ko cikɛ dugukolo de bɛ bolo o ye premier facteur ye an sigilen bɛ yan depuis san 1991 an bɛ yan sisan san 100 ani san 26 an sigilen bɛ dugukolo min kan jamana ka dugukolo de don titre foncier saba de don anw ni an ka baarakɛla kɔrɔw de sigira an ka manœuvre kɔrɔw o n'u denw olu sigilen bɛ yɔrɔ min olu kɛlen bɛ ka mankan ta k'an sɛgɛrɛ k'a fɔ olu sigilen bɛ dugukolo min kan o dugukolo y'olu ta ye ka kɛlɛ wuli an ye jamana taamana ka sariya so mɔgɔw sɛgɛrɛ an ye kiriw kɛ an bɛ yɔrɔ min bi a bɛ siɲɛ 6 bɔ an bɛ kiri la an bɛ yɔrɔ min bi an yɛrɛ wari min don kiri in na an ka budget la a bɛ miliyɔn 30 bɔ mais halisa jaabi an ma se ka jaabi ɲɛnama sɔrɔ alors que an ka titre b'an bolo dugukolo tɛ anw ta ye anw ye mandataire ye dugukolo ye jamana de ta ye papier t'olu bolo o kɔni waleya kɛlen bɛ ka vraiment ka gɛlɛya se an ma parce que an tun ka k'an ka école clôturer an tun ka amphi dɔw jɔ an tun ka classe dɔw jɔ mais olu kɛlen bɛ ka kɛlɛ wuli k'a jɔ o y'a to bi an ka clôture baara jɔra an ka amphi baaraw jɔra o la sami wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma o sariya de ye sariya ye mɔgɔ si tɛ sariya sanfɛ o k'an dɛmɛ école min tɛ anw ta ye école nin ye farafinna ta ye o wari min dira ma salon effectivement n'an ka financier tiɲɛ yɛrɛ la an b'u fo la wari nin taara ta sira fɛ an ka recommandation ninnu na anw bɛna waati min Katibugu tun bɛ san 10 bɔ ji tɛ yen an n'an ka agent comptable an ye wuli ka jɔ kɛ Katibugu cité bɛɛ bi ji bɛ yen école ka yɔrɔ la ji bɛ yen école la ya ji bɛ yen n'i ko Katibugu i ko cikɛ i ko bagan mara i ko ka kungo fɛnw na kɛnɛ an ka exploitation unité fɛn fɛn bɛ yen bi an ka verger ni lemuruba foro ye an ka potager n'o ye nakɔfɛnw ye ji b'o yɔrɔ bɛɛ la bi donc musaka min dira ma salon an sera k'an jija k'o résultat kɔni sɔrɔ ala sago aw sago maintenant ɲinan ta la an ye baara min boloda an y'a fɔ aw ye cogo min ɲinan u ye Katibugu ta Katibugu kan kɛ centre d'excellence o fana n'a musaka don o ye kelen ye Katibugu ni ko enseignement supérieur ko formation ko recherche ɲɛɲini ni y'o fɔ i bɛ laboratoire de fɔ Katibugu bi laboratoire 8 de bɛ anw bolo ni ko laboratoire ko recherche donc o musakaw la o caman bɛna taa pour que an ka laboratoire ni minɛn minnu tɛ minɛn minnu kɔrɔla k'olu falen ka minɛn kuraw sɔrɔ
pour que école dom su ka kalan kɛ cogo min. O kɔfɛ ni sigi in bonya n'a karama kun bɛ maa min bolo n'ale ye conseiller technique ye an ka ministre min ɲɛsinnen bɛ sanfɛ kalansow ma ministère de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique a kɛlen ka kɔrɔfɔta a y'a yira k'a fɔ. Bon, hakilina ye min ye an bɛ dugawu de kɛ session kɛkun tɛ ka jama dalajɛ kɛ o session kɛkun ka baarakɛyɔrɔ dɛmɛ a ka baara taabolo n'a ka baara kɛcogo ɲuman kan. Donc an nana de ka vraiment baara minnu kɛlen don k'a lajɛ faranfasiya minnu b'a kɔnɔ k'a faamuyali k'a la jɛngɛ minnu b'a la k'o lakile hakilina min fana b'an bolo k'o f'u ɲɛna pour que baara ka se ka ɲa denmisɛnninw minnu bɛ yan kalanso kɔnɔ ala ka u ka kalan nɔgɔya n'u bɔra ala ka baara sabatu ɲɛ ala ka jamana yiriwa parce que kalanso in damana jamana yiriwali de kama donc minnu kɛra an y'olu ye minnu ma se ka kɛ u ye kunnafoli d'an ma minnu fana bɛ ka kɛ fana an b'a fana dɔn donc nin session de b'a to fana an fana bɛ se k'a fɔ u y'a fɔ cogo min na a kɛra ten wa an dala dajɛrɛ kun wɛrɛ hakilina jiginna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ IPR IFRA de Katibugu o maaw ka wuli ka jɔ bonyanen don kosɛbɛ o de kadara kɔnɔna na yɔrɔ dɔw labɛnnen bɛ u bolo min bɛ ɲɛsin lemurubaw ma min b'a kari wagati la an bɛ don min na i ko bi o kɔfɛ kɛnɛ dɔ fɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnlen don nakɔko kama min kɔnɔna na nɔgɔ kɔnɔfɛn caman bɛ yen i n'a fɔ chupɔmu poivron salati jaba karɔti poivron minnu filɛli n'a bɛ nimisi wasa bɔ. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye Banque pour le commerce et l'industrie BC Mali a tɔgɔ la agence kura dɔ dayɛlɛla Yirimajɔkaw fɛ yen ka bɛn alamisa ma janvier kalo tile 29 min ni a kɛnɛ seriyara maaba caman fɛ Sirifula Jabarani sugu tɔgɔ la Abdulkarim Sakɔ Boubacar Kone de tun bɛ an ka janga tɔlɔnw seere. Wari maraso min ni an ko ma Banque pour le commerce et l'industrie BCI Mali ni yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen a ye min dayɛlɛ Yirimajɔkaw fɛ yen n'o ye agence kura ye ni min kɛ a ka agence filanan a ye min dayɛlɛ dɔgɔkun 2 kɔnɔna na bawo a ye dɔwɛrɛ dayɛlɛ Bakɔjikɔrɔnikaw fɛ yen dɔgɔkun tɛmɛnen laɲini wɛrɛ t'a la fo n'a kɛra ka se ka surunya clientw na clientw ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ nɔgɔya ani teliya kɔnɔna na wari marali ani wari juru tali ka baaraw kɛ n'a ye o baaraw ka se ka kɛ nɔgɔya ani teliya kɔnɔna na BC Mali ka laɲini de k'a fɔ u ka se ka a lasɔrɔ nɔgɔya kɔnɔna na BC Mali y'a yira k'a fɔ o tɛgɛlankoloma na Yirimajɔkaw fɛ yen bawo u kɛlen ka promotion belebele fɛnɛ bila sen kan n'o de ye k'a fɔ maa 100 fɔlɔ min bɛna compte dayɛlɛ agence la Yirimajɔ o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ i ye fu compte bɛ dayɛlɛ i ye fu ni ka laban ka cartew fɛnɛ di ma fu nka o bɛ kɛ maa 100 fɔlɔ ye minnu bɛna u ka compte dayɛlɛ agence la Yirimajɔ n'o ye BC ka agence ye. An bɛ agence in dayɛlɛ parce que an ka client ka ca zone na demande bɛ a mɛnna ko agence dayɛlɛ Yirimajɔ mais ala kuma kita la fɔlɔ a jara ala sen a kɛra quoi donc comme ko la waati de don donc a waati sera sen na dayɛlɛ la voilà an nana ka gɛrɛ an ka mɔgɔw la comme an ka yɔrɔ ka ca donc an tun ma se yan yɔrɔ la fɔlɔ zone na ala kɛ sen na sera bon an y'a dayɛlɛ sisan an ye nin dayɛlɛ an y'a décidé pour que ka baara nɔgɔya an ka clientw ma an ye promo belebele kɛ an ka clientw bɛɛ ye un promo de 3 mois pour les 100 premiers clients an ka client 100 fɔlɔ compte courant dayɛlɛ an bɛ compte épargne kelen dayɛlɛ ye fu ka chèque di ma fu an ka chèque kelen di ma fu ka carte JIM i mois k'o kelen di ma fu qui inscrit banque toilette la fu a bɛɛ fu ye pendant 3 mois i ka compte fɛrɛ tɛ nin ko compte ye n'an b'a fɔ ko AGO chaque mois i bɛ min sara o fana bɛɛ kɛ fu ye pendant 3 mois an bɛ bɛɛ wele ɲɛmajɔ ka bɛɛ wele communiste mɔgɔ bɛɛ wele fana BCI la n'u nana inchallah u tɛ nimisa. Ni agence kura in dayɛlɛli a baara a denfaya tun bɛ maa min bolo a ye bonyamasegin ka ɲɛsin BC Mali ɲɛmaw ma ale tali la ka kɛ ni baara in denfa ye ni ka laban ka welewelekan ka ɲɛsin banque baarakɛlaw ma u k'u jija k'a fɔ maaw bɛna u ka wariw kalifa u la n'u mako sera ma u kana sɔrɔ ka juruw don maaw la nɔgɔya kɔnɔna na walasa maaw ka se ka ciw ɲɛnabɔ u yɛrɛ ye ko banque ko nafa ye fɛnɛ u ye ka ɲɛsin jamanadenw ma. n b'u fo n b'u waleɲuman dɔn ne tun bɛ mun fɔ c'est que faut que banque baara a ka falen dɔɔnin parce que banque caman bɛ yen nɔ i b'i ka wari bila kɔnɔ i b'i ka wari ta mais ko wɛrɛ t'a kɔnɔ mais an bɛ fɛ nin banque dayɛlɛ a ka kɛ koba ye mun ye pour que ka mɔgɔw dɛmɛ k'u ka projets financer ka juru don mɔgɔw la u bɛ se ka baara kɛ pour que quartier bɛ yiriwa pour que Yirimajɔ bɛ yiriwa pour que jamana yɛrɛ bɛ yiriwa
bon an b'o de fɔ banki mɔgɔw ye u ka mɔgɔw dɛmɛ mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka baara kɛ u ka juru dɔw la pour que u ka jago bɛ se ka yiriwa cogo min na n b'a ɲini sigidala mɔgɔw fana bɛɛ fɛ sigidala mɔgɔw n b'a ɲini u bɛɛ fɛ u kana compte dayɛlɛ an ni banki mɔgɔbaw bɛ kuma pour que n ye mun fɔ o fana bɛ se ka kɛ cogo min na. Besi Malika ni agence baara kɔni daminɛnen nin ye yirimajɔkaw fɛ yen a baaraw kolonbo karili ne ka yɔrɔw yira maaw la o kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko dɔgɔkun min a bɛ wele ko semaine du numérique a tako sabanan kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn alamisa janvier kalo tile 29 ma min ni a ye fara ɲɔgɔn kɛ ni maa caman ye Sherifula Jabaranso tɔgɔ la Kadija Tarawele Ablaye Sogodogo de tun bɛ an ka jɛ an ka seereya ɲɔgɔn fɛ. Semaine du numérique n'ale be dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen ko fɔ dɔgɔkun min sigilen bɛ subahanallahi machine kunnafoniya dila olu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya intelligence artificielle ka sanga ni a tako sabanan n'ale babusen bɛ tali kɛ gouvernement ka digitalisation ko la a kɛla sababu ye ka subahanallahi machine dɔ b'an kan na ka olu fara ɲɔgɔn kan wa nin kɛnɛba in sen kan fɛn min ye jamana saba ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma IOS jamanaw olu fana ye nin kɛnɛ in seereya olu ka ministre so minnu ɲɛsinnen bɛ kunnafoni di ma olu fana ye nin kɛnɛ in seereya fɛn min ye Mali ministre so min ka baara ɲɛsinnen bɛ kunnafoni di ma kuma talen kɔ a fɛ a ye ɲɛfɔli kɛ kosɛbɛ jamana ka laɲiniw la ka sanga ni subahanallahi machine ninnu ye ni ka tila ka laɲini kɛ u fɛ maa minnu sen donna nin semaine du numérique tako sabanan na i n'a fɔ Wave maaw n'olu nalen bɛ ka na maliyɛnw lafiya u ka wari ciw la jamana ni jamana cɛ an'u ka facture sarali la olu fɛnɛ ma to kɔ u nana n'u ka minɛnw ye walasa u bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ cogo min na malidenw ye ni application ye nafa kan wari mara ani wari ci binakun kan. Wave ye société transfert wari ci sira de don donc en tant que wari ci sira an b'a fɛ ka état malien accompagner a ka baara la a baara min o b'a fɛ ka service caman digitaliser donc digitalisation ça veut dire que il faut que an ka mɔgɔ minnu u tɛ se ka compte bancaire t'u bolo ou bien moyen dɔ wɛrɛ t'u bolo ka se ka wari ci facilement donc an b'u dɛmɛ ka se ka compte sɔrɔ pour que u ka transaction kɛ u ka se k'u ka wari mara et puis u fana ka participer économie na donc c'est o de y'a kɛ Wave bɛ yan nɔ bi k'a yira Wave bɛ se ka min kɛ Wave ye maliyɛnw dɛmɛ ka économie ni réaliser depuis k'an kɛ la fo sisan an ka fɛɛrɛw ka dɔgɔ an ka application simple don mɔgɔw bɛ se ka transaction k'a la très facilement et puis accessible don bɛɛ la an bɛ fan bɛɛ fɛ Mali la. Wa fana u ye wele da ka taa maliyɛnw yɔrɔ min mana Wave Mali ale ko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn ka sanga n'a jɔyɔrɔ a n'a nafa ye wari transaction ko la. Donc an bɛ min fɔ maliyɛnw ye n'u kɔni b'a fɛ k'u ka wari économiser u hakili ka latigɛ et puis u ka se ka u ka paiement kɛ tranquillement k'a sɔrɔ u ma jɔ n'u filila u ka se k'u ka wari récupérer parce que an ka département service client très accessible ni wele dɔrɔn u bɛ se k'i répond u b'a kɛ yɔrɔnin kelen donc an b'u encourager u ka essayer k'u ka économie kɛ ka se ka wari dɔɔni mara et puis aussi u ka se ka u ka activité teliya parce que ni ko k'i bɛ baara kɛ ni wari mugu ye kuma bɛɛ a bɛ se ka suɲɛ fɛn wɛrɛ bɛ se ka k'a la et puis hali n'i taara k'i bɛ taa ranbaw minɛ i bɛ se ka temps perdu fɛn caman na donc ni dun ye transaction kɛ directement avec la mobile money i bɛ se ka i ka temps économiser ka fɛn wɛrɛ kɛ n'i ka temps ye. Wele den bɛ ka taa maa bɛɛ lajɛlen ma ni ka taa o ɲada Wave maaw olu dagayɔrɔ la nin semaine du numérique in senfɛ o min baara bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ tile 3 kɔnɔna na CICB la walasa Wave jɔyɔrɔ bɛ se ka dɔn Mali numérique ko la cogo min na ani a nafa malidenw kan. Kunnafoni nasira yɔrɔ fɛ an b'an kunda Bangoni Janginɛbugu la an fa n'an karamɔgɔ Seyide Sherif Usman Madan Aidara a ye Ansar tɔndenw bisimila ka bɔ Buajɛ dugu kɔnɔ Dabileni dugu kɔnɔna na n b'a jira aw la k'a fɔ cɛw ani musow ka bɔ Ansar comité kɔnɔ Dabileni u bisimilara Zamzam y'u fɛ dugawu ɲini nasiraw de don ani kanu kumaw Abdulkarim Sako a bɛna ɲɛfɔli kɛ. Dabileni komite Ansaru kana u ɲɛ da an karamɔgɔ ka nin ye a siɲɛ filanan ye bawo salo u nana u ɲɛ da an karamɔgɔ ka dugawu ɲini a fɛ ni ka dugawu kɛ a ye u y'a yira k'a fɔ salon ta tɛmɛnen kɔfɛ u y'a sabati k'a fɔ dugawu caman jaabira u ye barikada kama u segila kana dugawu kɛ an karamɔgɔ ye ni ka dugawu ɲini a fɛ hali bi salon ta kɛra cogo min na ɲinata ka se ka kɛ ka tɛmɛ o kan u y'a yira k'a fɔ u nisɔndiyalen don sabu an karamɔgɔ ye o bisimila nisɔndiya ani karama kɔnɔna na wa u b'a jigiya fɛnɛ k'a fɔ dugawu minnu kɛra u ye ɲina fɛnɛ ni ala sɔnna san wɛrɛ ta b'a sɔrɔ o dugawu olu caman jaabira ka tɛmɛ ɲinataw kan u ye foli ani waleɲuman kɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma Sherifu a n'a balimaw. Karamɔgɔ Haidara an tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na
Haidara y'an bɔ sitanana na k'an bɔ anw yɛrɛ denw bɛɛ bɔ sitanana na k'an bila Ala sira kan an bɛ dugawu de kɛ karamɔgɔ Haidara n'a ka denbaya ye si ni kɛnɛya Ala k'o d'u ma Serifu n'a dɔgɔninw Ala ka si ni kɛnɛya d'u fana ma Ala k'o kɛ kira bonya kama Serifu bonya kama sallallahu alaihi wasallam ne kɔni bɛ min fɔ an balakaw ye karamɔgɔ ye dakurunya min fila min fɔ an ɲɛna a mɛn tulo ya Rabbi Ala k'o d'u ma bɛɛ ni kelenya Ala k'o sabati an ni ɲɔgɔn cɛ Ala k'o kɛ kira bonya kama bi yɛrɛ kɔni karamɔgɔ yelen ne fa a kɛra tare danta la wallahi an nana bɔ ɲɔgɔn ye de la an karamɔgɔ la k'an karamɔgɔ jara ka na dugawu ɲini a fɛ o y'an nakun an bɛ to ka na salon an bɔra yan wa ɲina Ala fana sɔnna ka fɔnisere an kan an fana sera ka na ɲina fana wala o kɔrɔ b'a jira nin y'an nako filanan de sisan awɔ nisɔndiya sɔrɔla la an nisɔndiyara an wasara an sewara sabu i ye da an karamɔgɔ kan kabako ko de don an y'a ye an dusukun saniyara ka tila k'an ka liminɛw fana kɔkɔ awɔ an y'o nisɔndiya de sɔrɔ a la karamɔgɔ ɲɛna anw ma kojugu ka sababu kɛ mun ye ni anw yɛrɛw dɔw lajɛ an tun ye kabakomɔgɔw de ye mais Ala sɔnna karamɔgɔ ye an bɔ tiɲɛnijugu bɛɛ la ka an minɛ k'an koro ka na an kɛ Ala fama sago ye tiɲɛ yɛrɛ o de la karamɔgɔ ɲɛna anw ma an b'o de fɔ sabu an yɛrɛ tun bɛ cogo min na an b'o de dɔn an tun ye tiɲɛnikɛmɔgɔw de ye a y'an bolo minɛ ka bɔ tiɲɛni na ne ni ɲɔgɔnna badi wala o de la n ko n k'a ɲɛna an ma kumakuncɛ kuma min bolo o de ye ka an karamɔgɔ fo k'a waleɲumana kosɛbɛ ka foli in kɛrɛnkɛrɛn Sheikh Amadu Tijani a n'a dɔgɔninw a cɛman n'a musoman bɛɛ a balima bɛɛ an b'u bɛɛ fɔ k'u waleɲuman dɔn tiɲɛ yɛrɛ la an wasara ni u ye an bɛ dugawu de ɲini ka tila ka bɔ hiriw la k'a ɲini Ala fɛ Ala k'a to an ka faga an ka layidu de kan wa an b'o de ka fɔ ka taa an da an kaburu kɔnɔ wala o y'an ka kumakuncɛ kuma ye an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara a nisɔndiyalen ye Dabileni komite Ansaru bisimila ni ka laban ka baaraw kun cɛ ni baya layiru 6 dilen ani ka dugawu donda o kan nti fila fara Ala kan nti suɲɛli kɛ nti jɛnɛya kɛ nti den faga nti namara kɛ sen kɔrɔ an ka kɛ n bolo kɔ ni kira Muhammadu ye bila baara ɲuman min na an b'a kɛ Ala k'an s'a kɔrɔ Ala k'a minɛ an bolo Ala kɔnɔ sirati hasanati wa qina azaban ya Sattaru ya Razzaqu ya Nasiru ya Mu'izu اللهم افتح لنا ابواب رحمتك وارزقنا من عندك رزقا واسعا كثيرا لا مقطوعة ولا ممنوعا انك على ما تشاء قدير صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Abito bangoni jangene bugula Buaje ani fana Ansaru fana nanu ɲɛda an fa kan Seydi Sherif Usman Madani Haidara araba janvier kalo tile 28 Sherifula misiri sanuma kɔnɔ kunbɛ ɲɔgɔnya in kɛra yen de Samaira Sanogo ani Baba Keita ka sɔrɔlen an ka janga shira Nunu ye silamɛya dɛmɛtɔn ani Saro de ye ka bɔ Buajɛ ani Fana u nana bonya de kɛ ka ɲɛsin Mali silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn tɔnma au conseil islamique du Mali maɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaw ka jɛkuluba groupement de leadership spirituel musulman du Mali maɲɛma silamɛya dɛmɛtɔn ani Saro ni yɔrɔ fana karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara mo a dagaro la Bangoni jɛngɛnɛ bugu la min senfɛ u nana dugawu kɛ a ye ni ka laban ka ɲini Sherifukɛ fɛ a ka dugawu kɛ olu ye nabaw ye a yira k'a fɔ waleɲuman dɔw dina mɛ kɛ olu fɛ ka ɲɛsin Banimo an ka Buajɛ Ansardini minnu bɛ Koka ani minnu bɛ Bamako yan nɔ ani Mali kɔnɔ fan wɛrɛ fɛ an ɲɛmaaso ye wele jaabi ka na karamɔgɔ fo ka waleɲuman dɔn a ka bonya kelen la an ye an nana salango ka na dugawu ɲini a fɛ nin nɔ ka tila k'a ɲini a fɛ a ka Sherifu d'a ma o kɔfɛ Ala sɔnna ka anw ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan an ka se ka kalanyɔrɔ fana sigi sen kan kalanyɔrɔ in a kɛra fayida ye ni karamɔgɔ ka dugawu ye bi alhamdulilayi o ye nisɔndiyako ye an bolo mais min diyara an ye nin bɛɛ ye an karamɔgɔ bi bɛɛ ni bolodi ɲɛma min bɛ Ansari kɔnɔ an ka denmisɛnninw minnu bɛ Koka ni minnu bɛ du kɔnɔ o de y'an fa Ala ni karamɔgɔ ka dugawu sababu vraiment anw nisɔndiyalen de nana kana karamɔgɔ ka bonya don a ye ka waleɲuman dɔn ka dugawu k'a n'a bɔ n'aw ye a ye Sherifu d'a ma o dama tɛ a yɛrɛ de kɛra a ka ca san 30 ye bi seli ɲini fara seliba kan n y'o de fɔ karamɔgɔ ma tɛmɛ Buajɛ la samiya t'o la fo ɲinɛ t'o la fo a ka jɔ ka filiba anw de ye sara sɔrɔ mais n'i ma fɛn dɔ sara sɔrɔ i kan ka waleɲuman dɔn u ka laseliw kɔnɔna na u ye a yira k'a fɔ dan si tɛ olu ka nimisi wasa ani o ka nisɔndiya la tumana min na o kɛlen kɔfɛ ka bani ye o kɛn bɛ olu bolo nisɔndiyako ye wa somɔgɔ sama sɔrɔla olu fɛ an falakaw fana section sous-section de Juma Sala bi anw nisɔndiyara hali kuma jan t'an da a bɛ komi sanu bɔra sanu ka bɔgɔ dingɛ kɔnɔ
k'a sɔrɔ a ma jigin dama kɔnɔ san o san ne ni an balakaw de bɛna an ɲɛda tani jara kan an y'a kanu sɔgɔmada joona in na ka na an ɲɛda tani jara kan ka segin mɔbili tiɲɛna an nana bɛn ni kanikaw ka ziyara ye katikaw ka ziyara ye an ye tani jara ye an ye a seri sherifu usman madani haidara ye o la an bɛ dugawu de kɛ an fa ye ani an karamɔgɔ ani an ɲɛ jɔyɔrɔ ni an dajuru samabaga k'a ɲini ala fɛ si kɛnɛya lafiya labɛnko ɲuman ala k'o di an ma. Baara ninnu fanba kɛra waleɲuman dɔ kɔrɔfɔ itali ka ɲɛsin Mali silamɛtɔnw ka faraɲɔgɔntɔma au conseil islamique du Mali ma ɲɛmaaba an fana karamɔgɔ a sede Sheriff Usman Haidara mɔ ka sanga ni cɛsiri ni wulikajɔ min bɛ kɛ a fɛ dugujɛgɔ 20 jango ka se ka maanifinw su ka kɛ alisilamɛdinɛ ɲuman yiriwali kan alisilamɛdinɛ min ko hinɛ ni makari yafa ɲɔgɔn ni kelenya a yɛrɛ kɛtɔ ka kɔrɔfɔ ta silamɛ dɛmɛtɔn ani saruni yɔrɔ fana karamɔgɔ a sede Sheriff Usman Haidara ye a kanu sɛbɛn kɔrɔ danganamaya ka sangani ni sigi ye min kɔnɔna na a ye ɲɛfɔliw kɛ alisilamɛdinɛ ɲuman jɛlen kan mama ma ɲininka ko a ko di ka sangani dalu jɛlen dilen ye a fɛ baaraw ka sɔrɔ ka kuncɛ ni bayatul islamiya o lɛdu wɔɔrɔ talen ye maa baden fɛ. An ko Mali jamana kɔnɔ an b'an kunda Guinée équatoriale kan shérifukɛ bɛ taamala ye nin waati na an karamɔgɔ Seyidi Sheriff Ahmed Tidiane Aidara a n'a ka taamadenw donna a ɲizɔn wele Zam mara la ni bisimilaliko ɲuman taara ka sɛgɛrɛ ansaru n'u kanubaw fɛ Kafunɛ Bacile a bɛna ɲɛfɔli kɛ sɔrɔlenw kan. Alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ an karamɔgɔ a Seyidi Sheriff Ahmed Tidiane Aidara a bɛ munumunu salo la Guinée équatoriale kɔnɔ. Bata kɔfɛ Zamzam y'u ka golokan sigi a ye a ɲizɔn sira minɛ o ye jahadi wɛrɛ dabɔlen ye dali masa ka diinɛ laseliko ɲuman na kabini ni a ɲizɔn dugu donda la ansaru ni kanuɲɔgɔnw u nana ka na an karamɔgɔ den a Seyidi Sheriff Ahmed Tidiane Aidara kunbɛn k'a sɛnsɛn ka don n'a ye dugu kɔnɔ ka taa kunbɛli kɛnɛ kan kunbɛli kɛnɛ min labɛnna a tɔgɔ la k'a yira shirifukɛ la k'a k'a bisimila k'a n'u bɛ kun dugu kɔnɔ kunbɛli kɛnɛ in kɛra wasa ye bonya ani karama badenya ani sinjiya ni kelenɲɔgɔnya kɔnɔ ansaru ka fara malidenw kan minnu sigilen don Guinée équatoriale kɛrɛnkɛrɛnniyala a ɲizɔn u y'u ka kanu ɲɛsin baya karamɔgɔ denkɛ ma nisɔndiya ni farifoni sugu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ in kan. Nabaga bɛɛ lajɛlen fo minnu nana an dɛmɛ k'an ka dunanbaw bisimila an bɛ an ka ɲɛmɔgɔw fo Misi Amadu Demba ani a ka jama min bɔra Malabo ka na an karamɔgɔ bilasira fo an fɛ ani zoya vraiment an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka tila ka an ye ɲini k'u fɛ an karamɔgɔ min ye Sheikh Ahmed Tidiane Aidara ye a ka se k'a sen jɔ an fɛ laɲini caman bɛ an na ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma a ka dugawu kɛ an ye an ka dugu ala ka se ka ɲɛtaa d'a ma cogo min ani gɛlɛya minnu bɛ yan an bɛ an karamɔgɔ yɛrɛ fo min ye Sheikh Ahmed Tidiane Aidara ye ani an tanti k'u bɔr'u ka so u nan'u ka so u ka bisimila ɲan de ye ani zo ye Guinée équatoriale dugukolo kan. An ye sɔn ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la Misi Amadu Bolo ani an ye sɔn kolo ni étranger fɛn bɛɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la vraiment ka foli ni waleɲuman dɔn foli d'a ma. Bon kɔfɛ fɛnɛ ka foli di Amsar section bɛɛ lajɛlen ma vraiment olu fɛnɛ ka wulikajɔ y'a to bi sira ka daminɛ an ye sɔn ka taa se Bata fo Guinée fan bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ foli fɛnɛ di Malik Tosigi ma ale ka nali ka ca yan an delila k'ale yɛrɛ lafiya vraiment b'a yira k'a fɔ ko vraiment a ka nali yan ci minnu donna n'a ka taa lase vraiment ci sera an bɛ foli d'a yɛrɛ ma vraiment foli bɛ bɛɛ lajɛlen dɔw kɔni t'an da ka foli ci lase bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ni ce bɛɛ lajɛlen ni baraji karamɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la karamɔgɔ vraiment an mɔgɔ kɔni b'i ka dugawu la a dugawu yɛrɛ b'i yɛrɛ fɛnɛ ye. An karamɔgɔ n'o ye Seyidi Sheriff Ahmed Tidiane Aidara a ye tu fara ka na a ɲɛsin a diyara an ye a bonyana an ma ninnu bɛ diinɛ baara kɛ u yɛrɛ ye sabula o mɔgɔ ka foro de foro ye ni foro bin mɔgɔ minnu bɛ se ka sɛnɛ o ye ninnu ye anw dalen dɔrɔn n'olu tilala ka tɛmɛ an bɛ sira jan taama ni ko nɔ ye o y'a bali olu kumakan ye nɔbɔ yan jango n'o farikolo sera yan a se o sɛbɛn fɔ Ahmed Tidiane Aidara kumakan ye nɔbɔ yan n'a yɛrɛ farikolo sera yan
o bɛ kɛ maa ye maa min to dugukolo sanfɛ jɛnɛbɛ kɔfɛla dugukolo sanfɛ ni ɲɔ tɛ turu tuguni. Ani zon alisilamɛya dɛmɛtɔ ansari musow u fana ma sɔn ni sigi ka lakali u ye bɔra ka fara cɛw kan ka na ye an karamɔgɔ den Asid Sherif Hamed Tijani Haidara kunbɛli kɛnɛ kan k'u ka kanu jira la ka layidu kurakuraya ka dunani jatigiya mafa. Bi kɔni an nisɔndiyalen don trop walahi an t'a dɔn minnu fɔ ka mun to an b'an karamɔgɔ fo a n'a ka délégation u ɲuman nana an ma tuguni Ala k'u ɲuman se ka to ka kɛnɛya sɔrɔ yen an b'an ka karamɔgɔw bɛɛ fo nabaga an t'a dɔn an b'u bɛɛ fo a n'an balakaw an b'u bɛɛ lasɔrɔ karamɔgɔ an mago b'i ka duwawu la dɛ an mago b'a la bi an mago b'a la sini i dan se i bɔra ka so i nana i ka so. Alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ den an karamɔgɔ Asid Sherif Hamed Tijani Haidara a yɛrɛ nisɔndiyara kɛnɛ yɛrɛ sigicogo jama bɔcogo a ye silamɛya baro sigi ansaru ni kanuɲɔgɔnw ye diinɛ ɲɛnafin bɔ u la kunbɛli kɛnɛ in a baaraw datuguna ni duwawudenw ye. An bɛ to ni kɛnɛ sanuma in kan an karamɔgɔ Seyid Sherif Hamed Tijani Haidara a yɛrɛ dakule 2 min sɔrɔ ka kɛ kanubagaw ye an k'o seereya. Alhamdulillah i sɔgɔmada in na an nisɔndiyalen don ni an ka se an badenw fɛ yan a ɲiso dugu kɔnɔ Guinée équatoriale Guinée équatoriale kɔnɔna la Ala sɔnna Jamiyat Ansarul Islam o ye laɲini kɛ Seyid Sherif Osman Badar Haidara fɛ ka na an ɲɛ da u kan balimaw ka sinjiw kan an bɛ o sira de kan Ala sɔnna an ɲuman donna yan o bonya kɛnɛ in de kɔnɔ ani faso den bɛɛ ani kanuɲɔgɔnw nin taama in senfɛ an y'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw bɛ u ka alako la sabu mɔgɔ caman minnu y'u ka baaraw bila ka nin waati ninnu ma kɛ mɔgɔ caman bɔra yan an filɛ dugu min yɛrɛ la ka taa fo Bata ka taa laseli ninnu kunbɛn o la Ala ni ce Ala sɔnna ka na an ɲɛw da ɲɔgɔn kan sigida yɛrɛ la yan an nisɔndiyalen don mais an b'a dɔn u min y'an se ɲɔgɔn ma o de ka bon fɛn bɛɛ ye n'o ye Ala ye n'o ye diinɛ ye o la jɔn kan ka sabati min kan k'i cɛsiri o la nin diɲɛlatigɛ in na mɔgɔ ma sɔn i ka kɛ nin yɔrɔ 2 sɔrɔbaga ye nin yɔrɔ 2 adamaden kodɔnna mɔgɔ kan ka min ɲini o y'o de ye nin yɔrɔ 1 sɔrɔbagaw o mana sɔrɔ cogo o cogo dan b'a la o la nin yɔrɔ 2 min kan ka ɲini jɔn bolo o de ye diɲɛ lahara diɲɛ ani lahara o la waati cogo kama ka aw fo ka a barikada ka surunya kuma fana la yan k'a fɔ dakunya fitinin 2 min fɔra faamuya ko ɲuman ya Rabbi Ala k'o di an ma ka baara kɛ n'a ye Ala k'o se d'an ma Ala k'o k'a ka Alaya kama mais Ala kɛra hɔrɔma ye sɔlila Muhammadin. Wasalim Ala k'o duwawu sanumanw minɛ an bɛ bɔ Guinée équatoriale la an bɛ nɔgɔn kari kɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ DGP fana bɛ taamala ye nin waati in na an karamɔgɔ Seyid Sherif Iba Haidara min ni o hukumu kɔnɔna na a bisimilala turayaden ansaru n'u kanubagaw fɛ ka bɛn tarata janvier kalo tile 27 ma ni wajulu kɛnɛba fana ɲɛnamayara a fɛ an ka jan ka sɔrɔlen seereya ɲɔgɔn fɛ. Seyid Sherif Ibrahim Iba Haidara DGP Côte d'Ivoire jamana taama in minɛ majigi ban DGP n'a taamaɲɔgɔnw u sɛbɛkɔrɔ bisimilala turayaden dugu kɔnɔ yen dugudenw bɛɛ lajɛlen fɛ wajulu benakun kana de don jamakulu bɔra i n'a fɔ dakɔnɔ ɲɛ ansaru n'u kanubaw kana funɛngɛ nɔrɔtigi taare den ka dakɔnɔ kuma sanumanw lamɛn kɛnɛ in baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛna ni dugutigi ka foli a n'a ka waleɲuman dɔn ni kanu kuma jirali ye k'a ka kɔrɔba bɔnna la Seyid Sherif Iba Haidara turayaden dugu kɔnɔ kobaw bɛ mɛn ka kɛ wa n'a kɛra fana a bɛ mɛn ka lakali fɛn min ye turayaden dugudenw o kɛli ka Haidara bɔnna sanuma bisimilaw ka dugu kɔnɔ a na to taarikuw la dugu in kɔnɔ Seyid Sherif Iba Haidara a n'a ka funɛkɛ si a la ɲɛsiranya jɔn don funɛkɛ min don jamana kuma bɛnnen don a la ka da kan maa b'i disi gosi jamana ni juguba minnu ye olu sabatira a n'a bɔkolow la Seyid Sherif Iba Haidara. Sira min man ɲi mais a ka sira minɛ ka sɛgɛn muɲu ka na anw fɛ yan vraiment an ma dan sɔrɔ o la o la an bɛ Iba fo k'a waleɲuman dɔn k'a ɲini Alahu Taala fɛ hali bi Ala ka sijan ani kɛnɛya Ala k'o d'a ma
aka tagamani ala ka masini here ka farkolo lafiya ka kisi ka tanga vraiment fa tra dia anu saka di kodu anu saka di wa abuna ombro kodu ba an masini ni ka ko Haidara de se kana ko tukuna ya fo libre franger la ya vraiment an masini nay mais ala sana ka an shijo ko don kona bi vraiment tisi ka ala fula quoi wala mi iba fuka wani do ka ani aka delegation bela jele ni sona ka sega mu ka tuwa nafa ka turan bela jelen ke vraiment be fu dante folimina la iba ka wajuli iba ka wajudu vraiment krengera ba si on dirison le kan vraiment wo sramu fianye vraiment akaka anga iba ladigi bo ni iba rata ga laje iba yi dimsanni mais dimsanni mini ayra di alama kayra bla ina fa afala kare tutugumina ayra to wala akaka on ka iba ladigi ka to iba nofe turaya de dugudenw ka zamzam y'u bɔnna bisimila u ka dugu kɔnɔ a kɛra kabakoma fɛn ye u bolo nisɔndiyaw bonyara kosɛbɛ ka da kan kira laban mɔdenkɛ bisimilali turaya de dugu kɔnɔ ko hɛrɛba do dugu in ma dugudenw ka fɔla ansaru ka fɔla nisɔndiyaw bonyara kɛnɛ kan ye kosɛbɛ ka waliɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin zamzam y'u kɔrɔba yɛrɛ ma Seyid Sherif Usman Madan Aidara fɔ Bangɔni Janginɛbugu Kulujula yan an bɛ jɔ olu kan k'o fo kosɛbɛ an karamɔgɔ chrétien de do an taare bonya kabi an ye wajuli commencé yan ni an mako jɔla siège la k'a lu ye n'a ye église mɔgɔw ka siège lu ye ka na ni o fɛ k'an bɛ wajuli kɛ o b'a d'an ma ala kama o kɔfɛ an tɛmɛna ka bɔ yen an taara an ka gɛrɛ dugutigi fo ale min kɛra sababu ye ka dugukolo di an ma an taara gɛrɛ dugutigi fo o tɛmɛnen kɔfɛ an taara an ka dugu imamba fo misiriba kɔnɔ ani misiri commission ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen an b'o fo cɛkɔrɔba ninnu fo an taara mana ni ko foyi ye dugu nin kɔnɔ ka taa se misiriba mɔgɔw ninnu ma n'o b'a minɛ ne bolo fila ye folikan bɛ an taara jeunesse bɛɛ lajɛlen turaya de kaw fɛ yan nɔ ka turaya de jeunes bɛɛ lajɛlen fo ka cɛkɔrɔba bɛɛ lajɛlen fo k'o wale ɲuman dɔn fo ka bɛn ale ni cɛbɔ min bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ an b'a ɲini o fɛ an ka dɔ fara a kan an kana fɛn bɔ o la n'i ma min faamu karamɔgɔ ka laseliw la i bɛ gɛrɛ a ɲɛdɔnbaga la parce que siya ka ca anw bɛ bamanankan de mɛn ka caya mais mɔsiw bɛ yan burusiw bɛ yan dafiw bɛ yan samɔgɔw bɛ yan donc an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen gɛrɛw fana bɛ yan maaw kɛlen ka ɲɔgɔn falen kuma galama na nisɔndiyakanw caman kɛnɛ in kan Seyid Sherif Ibrahim Iba Aidara a ye kuma galama ta ka waleɲuman dɔn kɛ ka tasibilaw kɛ ka ɲɛsin turaya de dugutigi ma kereciyɛnlakaw alimamilakaw n'a ma ɲa k'a fɔ a donna dugu in kɔnɔ a taara sen jɔ olu bɛɛ la bonya minnu kɛra ye o waleɲuman dɔnna DGP fɛ silamɛya donkan baya layidu wɔɔrɔ ka baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ o sɛbɛkɔrɔ sabara kan an bɛ to nin kɛnɛ in kan an karamɔgɔ Seyid Sherif Iba Aidara a ye dakuruɲɛ fila min sɔrɔ ka kɛ turaya de dugudenw ye an ka jan ka ɲamadali kɛ o fɛ kabi wulada in na u y'an kunbɛn siga t'a la bani de cɛw ma to kɔ musow ma to kɔ Aidara nin bɛɛ y'an kunbɛn Ala subhanahu wa ta'ala ɲɛrɛ de kama wulibali lo dɛ karamɔgɔ ka nali an ka dugu la a ka d'an ye siga t'a la walahi i bɛna Ala ko kuma min fɔ a ka d'an ye an b'i fɛ an ka dugu la yan dɔnnibaa taɲa tɛ siga t'a la walahi an b'i fɛ an ka dugu la yan wajulukɛla taɲa tɛ hikima kuma don Haidara an b'i fɛ an ka dugu la parce que Haidara den don Allahu akbar aw ni ce nu foli ka kan walahi aw ye n bonya Ala ka n'aw bonya amina ya rabi Ala sɔn ka alimami fo o ka kan bani de ka dugutigi fo siga t'a la a ye foli laminɛ an taara fo a ma da foli dama ma a tila ka masafini yan faamaw bi fini min don siga t'a la walahi dugutigi tila k'o fini de bɔ k'a di ne ma ko nin ne ta ye ko n ka nin kɛ n ka souvenir ye siga a bani de
Kuni ni wati hakili ka jigara. Utroya de dutri ya dia. Haidara wallahi. Foto kene kanunde. Sigatala baninde wallahi. Luka ka. Kanasa. Amin ya rabbi. Ko tumane ko fe. Antara Krejano. Odo. Krejano fo. Sigatala. Ufan ni sojara nutna pa. Sigatala wallahi. Igamugo. Uwa irana ka fo hal nanti dina kelena. Moya mimbe o ka bu febe. Sigatala wuli walde wallahi. Awde irana. La bikitite. Ha? Allahu akbar. Yana bo ya ngojulu ke yoro. Yen passer. Sigatala. Ne wajulu nunde. Krejano nyamo ba de agwajulu fini nema. Sigatala. Na sigina ka wajulu. Wallahi baninde o kera koy. Akara bazra. Sigatala koy. Bazra koy. Wallahi. O ma yan krejano fana ni sojara nanga nali. Ukla ka do kanye ku wanyina alafe. Sawosa. Anga sega do ga do wono kana ala tafo. Sigatala baninde. Ni badaya de. Wallahi. Na kana ala tafo ubado kono kondina ma role kana lutam. Ai! Baninde kuma tala. Wallahi. Me ko moya mimi. Hal ni eta untaina. Ina min fo ala ko sabati. Kadaka ai nawara dabla ay shene dabla ay jena dabla ay doguta dabla chrétien to la hal ni bolsona obi arrange sigatala baninde obi be arrange wallahi jembe anga kuma islam o da ma arrange hal ni ti dinana obi arrange sigatala wallahi be ti dinana musolo bi kuma ni boni do yelo si zaitina yagli ti jigine yagli bi jigila ko sigatala wallahi o Côte d'Ivoire jamana kelen kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya na Bonjali dugu kɔnɔ an karamɔgɔ Seyide Sherif Haruna Rashid Haidara a ye wajuli kɛnɛba ɲɛnamaya Bonjalikaw fɛ min ni a kɛnɛ sɛbɛkɔrɔ seereyara ansaruw fana u n'u kanubaw fɛ Kafune Bacili a bɛna ɲɛfɔli kɛ sɔrɔlenw kan. Côte d'Ivoire jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bonjali alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru u bɔra ka caya u n'u kanuɲɔgɔnw ka ɲɔgɔn sɔrɔ wajulu kɛnɛ kan wajulu kɛnɛ min labɛnna Bonjali alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ka section fɛ k'a laseli kɛ alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ fɛ an karamɔgɔ Aseyid Sherif Haruna Rashid Haidara sigi senfɛ Bonjali ka bɛɛ lajɛlen cɛ fara muso kan denmisɛnnin maakɔrɔ u bɛɛ lajɛlen de nisɔndiyara ka Sherifla morikɛ bilen ye a kana sen jɔ u ka bagokolo kan Sherifukɛ fura o la k'a yira la ko a dangana ka tila k'a daladugaw sanumanw fana ɲini. Ala sɔnna kabini kun na sini an yɛrɛ ni seri Haruna Haidara mi ɲɔgɔn fɛ an ye bile jumɛn kɛ ka kuto kɛ kana Bonjali bi alhamdulillah i y'a fɔ cogo min na an ye se kɛra yɔrɔ o yɔrɔ an ka ɲɛmɔgɔ la dugu kɔnɔ yan bɛɛ ye bonya ni bonya kuma kalama kuma o ye dama de kɛ ka Haruna Rashid kunbɛn alhamdulillah o de jɛra an ye fo ka taa dan tɛmɛ bonya kuma ni kalama kuma dama de kɛra ka Haruna Rashid bisimila Bonjali kɔnɔ yan alhamdulillah an y'a dɔn o la sisan ko an karamɔgɔ denw a bɛɛ kɛra Bonjalika ye yan a bɛɛ kɛra Bonjalika ye a kɔrɔkɛ bɔra sa ma mɛ n'o ye Iba Haidara ye DZP nin kelen de kɛra ala sɔnna ala yɛrɛ nana bi fana o kelen de kɛra o la Bonjalikaw bɛɛ nisɔndiyalen de o bɛɛ wasewalen de bi nin waati in na bɛɛ nisɔn ka di o de la jama bɔra ka yɔrɔ bɛɛ fa ten kana Haruna Rashid kunbɛn ka sigi wajuli kɛnɛ fana kan o nisɔndiya ni bonya ni kalama o fari fonilen de bɛɛ nisɔn ka di an b'a ɲini ala yɛrɛ de fɛ sa a ye barika don an karamɔgɔ denw na hali bi ka tɛmɛ nin bɛɛ kan ala ka ɲɛtaga d'o ma ka kɔrɔta d'o ma ka wasa d'o ma yala bi o bɛna nakumiya fila min fɔ Bonjalikaw ala ka mɛn tulo d'o ma kira na bɔnnaw kama sɔli ala rasul thème yɛrɛ min n'u b'an bolo bi tan an yɛrɛ kun famana nin thème ma mais tiɲɛ yɛrɛ la nin y'an ka thème yɛrɛ si na an ka ka min kɛ min yɛrɛ bi nafa ɲɛ adamadenw ye bi tan an fɛ Bonjali kɔnɔ yan an b'o thème de kɔnɔ ni alhamdulillah bɛɛ nisɔnkadi nin thème ye si na ni y'an wasa a y'an kalama ala min b'an bolo ka ɲɛfɔ nin waati na o de ye ka foli kɛ an karamɔgɔ yɛrɛ la n'o ye Haruna Rashid ye ani délégation min farala kan kabini Abidjan bureau national la ka fara aw yɛrɛ kan ani minnu bɔra Mali la ka fara kan kana an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ka tila ka Bonjalika bɛɛ fo cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye yarabi kelen sigira hɛrɛ ala ka wuli hɛrɛ la Haruna Rashid selen kɔfɛ kɛnɛ kan foliw kɛlen kɔfɛ ka sɛnsɛn ka bisimila a sigiyɔrɔ a ye foli ni barikada kɛ Bonjali bɛɛ lajɛlen ye Bonjali alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ka section a y'u fo ka cɛsiri ni wulikajɔ ni layidu dafa la kunbɛli cogo yɛrɛ min labɛnna ka bila a ɲɛ ani kɛnɛ yɛrɛ labɛn ko
Sherifula Morikɛ Bilen y'a ka nisɔndiya jira o bɛɛ lajɛlen na sani ka sɔrɔ ka don sigi babu kɔnɔna na ka dali masa ka silamɛya diinɛ ɲɛfɔ. An karamɔgɔ den ka laseliw senfɛ a ye silamɛ jamaw su ka kɛ ɲɔgɔn kanu ani ɲɔgɔn dɛmɛ kan. An b'aw hakili jigin ka fɔ ka kɔn wajulu sigi in ye Haruna Rashidi donnen kɔfɛ Bunjali a sɛnsɛnna ka taa foli di dugu maabaw ma. O ye laada sigilen ye Sherifula denbaya jamakulu bolo. Wajulu kɛnɛ in duwawutaw kɛra ka sɔrɔ ka baaraw datugu ni alisilamɛya donkan baya layidu wɔɔrɔ tali ye. An ka jɛ an ka ɲɛmadɔli kɛ an karamɔgɔ Seyidi Sherif Haruna Rashidi Haidara Sherifula Morikɛ Jɛma a ka dakuruɲɛ filaw fɛ. O Muhammad Mahdi Alakira ko ma ko husnul khulq. Allahu akbar. So silamɛya ye jogo ɲumanya de. Allahu akbar. Kaw amma dawma anana Alakira kɛrɛ dɔ in na ka kira ɲininka tuguni ko Muhammad Mahdi Alakira seginna kan tuguni ko husnul khulq. Allahu akbar. Atiyama. Ko silamɛya ye jogo diinɛ de jogo ɲumanya kɔni. Allahu akbar. Ko jogo jugu tɛ se ka wele ko silamɛ. O tɛ bala. Kɛrɛ dɔ in fɛ. Ɲininka tuguni. Sɛri sabanan na. Ko diinɛ ye jumɛn ye. Alakira ko a ma ko jogo. Allahu akbar. A ma da o ma. A taara Alakira kɔfɛ ka a ɲininka siɲɛ 4 na ko Muhamadu diinɛ ye jumɛn ye. Kira ko e ka sabali fari ta kan. A ma bɔ jogo kɔnɔ halisa dɛ. A ma bɔ kɔnɔ. Sabali ye jogoba ye dɛ. A belebele yɛrɛ wallahi. Cɛ mun bɛ sɔn ka muɲu ka sabali. Sabali ye jogo mun ka bon. Allahu akbar o tiɲɛ. N fɛ k'i ka silamɛya de ci. K'a di. Allahu akbar. Ka a daminɛ kiraw la fɔlɔ. Ala ye kira minnu ci. Tiɲɛ. Ala bi a ka kira ka bonya fɔ. Ko a ma kira si ka kira ni su ye. Ayi o ma kɛ. Kuranɛ bɛɛ a ti. Allahu akbar. Kuranɛ bɛɛ. Ko nin kira ye ninnu san bɛɛ su. O t'a kɔnɔ. Ayi o t'a kɔnɔ. A ma kira si ka bonya yira ni seli ye. A ma kira si ka bonya yira ni hiji ye. Ala ye kira bɛɛ tanu kuranɛ kɔnɔ ni jogo de ye ni jogo de ye. Allahu akbar jogo ni jogo. An bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn k'a jira aw la k'a fɔ ko nin fana bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔ na minnu labɛnna kunnafoni diso ɲɛmaa so fɛ ka bɛn ni nin kuma ye aw ni ce a ka ɲamadaliw la a k'an bɛn watan talaw n'ala man ka jɔnya jɔ an na.